Madenw a ye nin kabako in lajɛ. Nin ye Ala tɔgɔ kabakomaba dɔ de ye. Kuranɛ aya don. Wa nin ye sanu dalilu de ye Ala ka kuranɛ kɔnɔ. Maa minnu bɛ damanda la ka sanu sɔrɔ teliya teliya la, nin kuranɛ aya in de b'a kɛ. Wa ma ramayita iz ramayita walakinna Allaha rama. Nin ka teli kojugu sanuko fɛ, o ye teliya dan ye. N bɛna kɛ cogo f'i ye. Arabu tun bɛ nin kuranɛ aya in, arabu minnu bɛ taa donsoya la n'u bɛ sogo faga, olu ko nin kuranɛ aya in ma ko n'i y'a kala i ka marifa la walima i ka kalakisɛ la walima i ka manabɛlɛ la k'a ɲɛsin fɛn o fɛn ma k'a bon, k'o fɛn kelen a b'a sɔrɔ. N'i y'a ɲɛsin sogo fɛn o fɛn ma, c'est-à-dire n bɛ nin di donsow fɛnɛ ma, nin fɛnɛ y'u ka kilisi dɔ de ye quoi. Kuranɛ aya don, mais u bɛ se k'a ta ka baara kɛ n'a ye. N'i ka marifa ɲɛsin sogo ma yanni i k'a ci a la, i b'a fɔ wa ma ramayita iz ramayita walakinna Allaha rama. I b'a ci ko sogo kelen a b'o sɔrɔ. A faamu ko ɲuman, Ala k'o d'an bɛɛ ma. O tuma na maa min b'i damanda la, a tigi bɛ fɛ ka sanu sɔrɔ teliya la ka sigi so. Kuranɛ aya in de don. I b'i jija, i bɛ papiye jɛman ɲini. N'i ye papiye jɛman ɲini, i n'a fɔ a sɛbɛnlen filɛ aw ɲɛkɔrɔ cogoya min na, i b'a sɛbɛn bisimilahi rahmani rahim. I bɛ sɔrɔ ka sɛbɛn wa ma ramayita iz ramayita walakinna Allaha rama. O tuma i bɛ n'i ka sanuko laɲini de don yan. I bɛna dugu jukɔrɔfɛn de ɲini sisan, n'o ye sanu ye. I bɛna o laɲini de don yan. I b'a kɛ sɛbɛn ye. N'i y'a kɛ sɛbɛn ye, a sɛbɛn bila i kun, i ka jigin damatigɛ kɔnɔ. Wallahi, e bi dama o dama dabɔ, Ala ti sɔn fiyewu e ka taa yɔrɔ dɔ datigɛ, yɔrɔ langolo ko sanu t'a la, walima e ka jigin damatigɛ kɔnɔ ka bɔ ten k'i ma sanu sɔrɔ, Ala ti sɔn ka kɛ. Nin y'o gindo telima dɔ ye n bɛ nin di sanu baarakɛlaw ma. I janto na dɛ. Nin kɛ sɛbɛn i k'a siri i cɛla sisan, walima i k'a bila i posi kɔnɔ, walima i k'a siri i bolo la sisan i ka don damadigɛ kɔnɔ, walima i k'i ka sanuko baara daminɛ n'a ye. Bilahi i bɛ Ala jɔyɔrɔ ye sisan. Taa kana yɛrɛ ti ni Ala tɔgɔ in na. N'i y'a kɛ a bɛ kɛ. An ye kabako caman lamaga ni nin ye Mali kɔnɔ yan. O tuma n bɛ dugawu kɛ lamɛnbagaw ye minnu bɛ garibu kɛ ka Ala tɔgɔw ta ka baara kɛ n'a ye. Ya Rabbi, Ala ka barika don a la. Ani maa minnu bɛ wuli k'an sɛgɛrɛ k'u bɛ na an ka Ala deli k'u ye nafoloko la, an bɛ dugawu k'u ye Ala ka makow ɲɛnabɔ. Hakili la o perewu caman yela ka ban. Seli in na sisan mɔgɔw ye bonya bilali daminɛ ka na. An balimamuso dɔ bɛ yen, n y'ale ka bonya yira a la o don, a ye 60,000 ci ko k'a di garibukɛ ma k'o ye n ka seli musaka ye. N y'a yira kalandenw na. Bi tuguni an balimakɛ gɛrɛ bɛ yen, a ye bonyaba kɛ n ye, mais ale y'a ɲini an fɛ an kana ale ka bonya fɔ, an kana yira k'an k'a to an kɔnɔ. Mais ɲuman dogoba ye fitiri wale de ye. An b'a a ɲini Ala fɛ, Ala k'a sara. O tuma na k'a yira mɔgɔw la toujours nafolo dalilu a bɛ Ala ka kuranɛ de kɔnɔ. Ka fantanya kɛlɛ, bilahi a bɛ Ala ka kuranɛ kɔnɔ. Sura kelen min b'a kɛ o de ye Iza wakati. Ala kira kumana kan, kisi nɛmɛ b'a kan. A ko fantanya fura yɛrɛ don, kuranɛ nafolo so don. Madenw a ye danna. Bilahi cɛ o cɛ, muso o muso n'i ye Iza wakati baara kɛ, i yɛrɛ b'a dɔn i ka ɲɛnamaya kɔnɔ i ma baara si kɛ diɲɛ kɔnɔ min y'i bɔ gɛlɛya kɔnɔ i b'a fɔ Iza wakati. A tɛ yen. Ka nafolo sɔrɔ karabali la k'a sɔrɔ i ma boli baara kɛ, i ma sitanɛ baara kɛ, i ma baara jugu kɛ, i m'i den faga, i bolo ma kɛ nafolo ye, Iza wakati de b'a kɛ. O tuma ye nɔgɔya kɛ baara in na pour que diɲɛ bɛɛ bɛ se ka baara in kɛ. O de la n ko 30,000 don, nka i bɛ 15,000 de sara fɔlɔ ani i ka sɛsɔngɔ 1,800. An bɛ baara kɛ. O tuma baara jaabi sɔrɔlen kɔ, i yɛrɛ kɛlen kɔ k'a dɔn baara kɛla wa a jaabila, i bɛ garibukɛ ka wari to sara ani i se bonya min ye ka fara a kan. Baara in bɛ kɛ nin cogoya la. Tuma an ti nata mara ka wari la k'a fɔ i bɛ baara k'an fɛ, na ni misi ye, na ni ɲaamɛ ye, na ni saga ye, na ni nin ye, na ni nin ye. Toujours maa bɛ saraka bɔla, e bɛ saraka bɔla. O mori tɛ anw ye dɛ. O moriw bɛ yen mais anw tɛ.
i bɛ ɲɛsin u ma i bɛ wari d'u ma sisan o ye ne yɛrɛ faralen diɲɛ don o don u b'i wele ko saraka dɔ kan ka bɔ diɲɛ don o don u b'i wele ko misi dɔ kan ka faga diɲɛ don o don u b'i wele ko saga dɔ kan ka faga e ni Ala cɛ ni moriya yɛlɛmana k'a ko ye a ma kɛ bandiya ni bolofɛriya ye yan fo mɔgɔw k'u hakili to a la c'est à dire mɔgɔ n'i ma ɲɛ i b'i balo kɔlɔsi juru la balo a la tiɲɛ kan bilahi Ala yɛrɛ bi k'i fɛ mais ka Ala tɔgɔ ta ka bantiya kɛ n'a ye an bɛ Ala sɔrɔ yen wallahi an bɛɛ bɛ taa jɔ Ala ɲɛkɔrɔ kelen kelen ka bɛɛ ɲininka i ka kɛta n'i ka fɔta la kelen kelen n'adamaden miirila lahara la wale jugu dɔw bɛ yen wallahi i t'a kɛ i jati gɛlɛya kuranɛ na k'i b'i nkalon nɔrɔ a la mais mɔgɔw tigɛla kuranɛ na bi kuranɛ kɛla bolo kɔfɛ fɛn ye bi senw bɛ ka da kuranɛ kan bi la ilaha illallah ne badenw ne y'a fɔ a ye kuranɛ de ye diɲɛ fɛn bɛɛ solution ye bana jugu solution don fantanya fura o de ye kuranɛ ye n'i dala la da la n'i ti da la a to yen mais kuranɛ de y'a bɛɛ Ala deli tɛ diɲɛ kɔnɔ min ka teli ni kuranɛ ye dɔnni tɛ diɲɛ kɔnɔ min ka teli ni kuranɛ ye n'i sigila ale ka ban a banna foyi t'i bilen o tuma Iza wagati baara 30,000 don mais 15,000 de bɛ sara fɔlɔ ani sɛsɔngɔ 1,800 an bɛ baara kɛ o tuma baara ɲɛnen kɔ i b'i ka wari tɔ sara maa min bɛ fɛ ka Iza wagati baara kɛ i bɛ se ka an ka téléphone numéro wele o ye +223 72 24 02 98 i bɛ weleli kɛ nin numéro in na ni Ala sɔnna i ni garibukɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o tuma hakɛto bɛ kuma in kan soli ala rasuli ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين